بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شريف لا تبلا دبوا مفو الإسلام كفوري هنا يلا كشينا كهنا كبركة أمبل الله تعالى بدي على كوكا عني أو بلا جلنا بو أو بسم الله كوكرا أو فجم كمان لحكم كنا لا نوي دين برو مي جم كأننا نقول كسي أنكر موما أني كأنكر مو بسم الله ولا ساك برو كأني وي دين كنا فنونا di anglais ka anga molmatu sida ni alati diram wala kenen kana tuni ni alati ko fo moy no sida Mariam Damele ana le de na nyosoro anga jëm kan dina borla bi ma yana anga do anga baro kana ni na to bismillah ka fay ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Aba Zahra. Sida Mariam ambe ifo ki wala ni mando am bismillah ni kenen ka dina baro iyere ka television sula iyere ka baro la sida bi am fe ka baro ke femika o temi na faka bu sore amada mbora wi marsi la amane wi marsi so to la do keren akan an kuma muso fe munu fana te muso ka hake duma du fana bla o placida o sana akila an je mukan do ke o je mukan o sanga soro ko to ka so ke munu te muso ka hake de munu te muso boya iu bla o placida dinebe fe an be go shide ke an be tarata ko munu fambe fe hani wi marsi do yere temena amba watula ni watle iba da an fe an jamana ni rajaba kalo jora fo kata se sungolo makono labayan foma sida Mariam fu bi chaya ala posobe kono bi chaya fu bi tawu chelo la fu siru bi chaya nga afu chama tikene ni kala tasoro yani nga dunga la ni la kona nga ngal folo sida Mariam mundu ta fu sa chaya sisane. Alhamdulillah bismillah wa salatu wa salam ala al-mawsuf bil karam wa judi وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. تلي شريف لا في لبغو مالك ناني مالكوكا أمو بلا جلين فو كالا ديلي سانغا سرامي لا فيلا لك أنا جمنا كل سما كبنا جوجو نغاسي كماليون صوب جنيو رو جولا كان لا مبغو بفلينو لك جنيو كل سما وكفى كفوليني تنونتا كنيسيرما أبا زهراو إيكا تشسيرا نيكا تيمنا ديالا دينا باروه كمكونالا تشوكو منا سلامو كنا تونيانا فينا كونغني minoko kanu minoko dina la siliko nyumala sherifla ibla joro mina sikatala nyadimi lo kono dimite joro fara amela de la ka barka do anga telila ya fa chuma seda Mariam ba reka su tele sherifla kono e seda Mariam ka tele di me furi dinga gidima aninga nyemugo ba asedi sherifu Usman Malane Haidara au conseil président ba doko président ni wakati nga su sabe herela anaka silami jama be ani faso di mbela jeli ala kan sabati here kono Aba Zahra ika kuma muna fusa chalinu sano ye chefo yere mana wi marsi temena angu ye chama fo ngali bi amba fo musoma na mulaka nga hake onyini c'est normal mais anga do anga devoir fene mi mo yi hake nyin tola ika to yere kaka ngaminge ere ka wale hake di folo ika so kika hake nyini sika tala nye chifo chewnya na ka hina na ka makarana ngani ba hini mbal mam sufa nga ka hakli mai fu musoka do ko dunya le tay aw musobe dumi ngono de dunya le tay chembe mununu ngata be nyini ngala le de segere di fene nya jora ali utma nanya nga hake udi aka chala fe anga hake u fene soro no ni otemena ka buino Aba Zahra iko ko mu furuta saya ne bi se ka fo furusa chayali akunka champo sebe nga kun folo mi ne bota ne bodlo ma saudela deunte furu don deum be bali furu la de fente nya fu nyana na manya ni furu kera bange bawo ni nyokonche furu dira duka jigiya kama o jigiya du nyamogo kabila nyamogo kelingelen be kan hake ala nyesran bagay ka ke furu kolose bagay furu deum bina fo dira ni kurani bangeli dira ni mi bangela Aba Zahra anto to ayere made o ta chien fendon ngode be wuli ka ta bolo do jigala na ba jini abse ka ta do tasuma na pasale ta do ko tasuma do o tuma furu kura akaka furu jigu furu jigiyaw no e bange bawo no e kabilaw ye oluku bolo do furu koro ni demuso blasrali ko nyuma ka ladi ani denge fena blasrali ko men ka ladi an ka de ka mo fla de bina fara nyogonga mbi fe yoron namute kilinyi ni sigi kera do bina jugo do e dola o tuno famia o konna la furu cheni kumbe bo no kumbora do tasuma de menena
f'a ka taa sɔrɔ kabila fila ji b'u bolo ka kɛ tasuma in kan kabila caman y'o jɔyɔrɔ ta après wagati damadɔ tɛmɛna san damadɔ tɛmɛna dɔrɔn cɛ ni muso ye ɲɔgɔn faamu muso tun bɛ kolangolo min kɛ muso yɛrɛ maloyara mun y'ale bila nin kɛli la a tɛ sɔn ka segin a kan bilen cɛ fana i b'a sɔrɔ ale de tun ye kolangolo kɛbaga ye cɛ seginna kɔ a ye furu valeur dɔn ale fana tɛ sɔn ka segin o kan bilen ni kabila fila olu minnu furu jigiw ye n'olu y'u jɔyɔrɔ bila a b'a zahara o furusa bɛ caya o y'a kun dɔ ye a kun dɔ fana ye jumɛn ye hali bi n bɛ se ka na furu dɔnbaliya ma musomanw donna furu kɔnɔ u t'a dɔn ko furu ye bato de ye furu ye bato de ye fo an balimamusow k'o de dɔn an bɛ furu min na nin ye bato min don nisɔndiya ni damu min bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o bɛɛ y'a dama baraji ye furu cɛ fana k'a dɔn k'ale bɛ bato de la a b'a zahara o fɛn min kɛra bato ye k'i bɛ sara sɔrɔ la ala bolo baraji b'a la ala bolo mɔgɔ bɛ tulonkɛ k'o la mɛ n'i m'a dɔn i b'a kɛ fu ye ko filɛ ni galamani mana ci yɔrɔ k'o bɛ caya mankanw bɛ wuli ka jɔ furu bɛ ta ka tiɲɛ f'an k'a dɔn ko ala bato don n'an y'a minɛ ka ɲɛ an sara ye alijinɛ ye n'o danganiya donna an dusukun na an bɛna an ka furu minɛ ka ɲɛ bɛɛ bɛ bɛɛ ka hakɛ di o kɔfɛ tuguni furu tiɲɛni sababu caman bɛ yen nɔ nata sen b'a la dɛ nata sen b'a la b'a zaharaw ka fɛn ta ka da cɛ kunna cɛ tɛ se min kɔrɔ furuso kɔnɔ musow b'a kɛ ka dekun ta ka da cɛ kan ka nafolo bɔ kungo ta ka da cɛ kan kabini furu daminɛ fo furuso kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ka na ni nɛgɛbɔ ye musow fɛnɛ bɛ yen nɔ ni cɛ ka sɔrɔ dɔgɔyara olu ɲɛjuru jɛnyana a bɛ se ka t'u bila donda caman na o donda ninnu caman bɛ yen o bɛ na ni furu tiɲɛni ye dɔw yɛrɛ bɛ ala minɛ k'u fosi ka bɔ a la ko fɛn tɛ di yan nin tɛ di yan nɔ a bɛɛ lajɛlen ye furu dɔnbaliya ye n'o tɛ furu sinsira kanu kan ala bato don nafolo ko tɛ nka ni matériel donna la a bɛ tiɲɛ dɛ a b'a zahara an ka bi tile na ne bɛ min fara a kan telefɔni kɛra sababu ye ka furu tiɲɛ kosɛbɛ awɔ musow y'u débrancher ka b'u cɛw la k'u connecter téléphone na cɛw fɛnɛ y'u débrancher ka bɔ musow la k'u connecter téléphone na n b'a f'i ɲɛna sa mariage cayara dɛ nka téléphone ka mariage musow bolo monogamie don cɛw fɛnɛ y'u ka téléphone marié ni monogamie ye donc o téléphone ko in kɔnɔna ko caman donna a kɔnɔ o fɛnɛ ka sababu ye ka caman don a la bi furusa kun ka ca an se k'a bɛɛ fɔ yɔrɔnin kelen an kɛlen ka furusa dama faamu maa kan ka se k'i kɔlɔsi o la ni bana dɔnna fura kan ka ɲɛɲini sera mariama an ka furu kuraw kɔɲɔ kuraw minnu kɛra nin waati la i denw i mɔdenw tuma dɔ la dɔw bɛ se ka k'i dɔgɔnin ye furu kɔrɔbalenw min na sisan n'a furu olu ka furuw ka ɲa yadɔ furu sigilen bɛ sigiyɔrɔ caman na i n'a fɔ dasa gakulu caman de don furu tɛ cɛ ni muso dɔrɔn ye e bɛ se ka ladilikan jumɛn di an ka kɔɲɔ kuraw ani minnu b'u bisimila u bɛ taa du min kɔnɔ u bɔra du min kɔnɔ u bɛ taa du min kɔnɔ ani kɔɲɔden kura minnu dira ɲɔgɔn ma e bɛ ladilikan jumɛn di u ma walasa furu ninnu bɛ se ka sabati a kana kɛ sunkalo furu ye mɔni to furu ye dɔrɔn ni sunkalo banna dɔrɔn furu banna ye a b'a zahara u ye kuma min fɔ nin ye kuma belebeleba ye mali bɛɛ sigilen bɛ ka nin kuma in maa kɔnɔ anw laselilikɛlaw bolo an ka se ka kɛ bilasiralikɛbaga ka lumière bɔ i ka kuma ye tiɲɛ ye sa an bɛ mɔni tobila ɲini de la tuma la dɔw yɛrɛ ye mɔni minnaw de ye n'i ye sɛgɛnɛ yɛrɛ a b'a zaharaw furu tɛ kɛ sungaloma kɔnɔ alhaji shekinɛ gindo ala ka hinɛ a la ale tun bɛ sungaloma kɔnɔ furuko a tun man d'a ye ko den bɛna taa don dekun dɔ de wagati kɔnɔna la an bɛɛ b'a dɔn sunkalo du bɛɛ lajɛlen na mun bɛ yɛlɛma programme bɛ yɛlɛma ko furuden fila don ka furu kurakuranin u mago bɛ ɲɔgɔn na cogo dɔ la ka baro dɔ kɛ ka yɛlɛ dɔ kɛ ka fɛɛrɛ dɔ kɛ sunkalo ye goron ye wagati bɛrɛbɛrɛ don goron b'a kɔnɔ k'o wagati de furu kɛ kuma ye muso bɛ bɔ du min fana kɔnɔ n'a bɛ taa du min kɔnɔ naamu tɛ kelen ye muso min bɛ bɔ a fa n'a ba ka so ka sɔrɔ ale ye subiri tobila ye ale ye suntigɛ dilanbaga ye o ka dɔgɔ denmisɛnninw na kosɛbɛ u bɛ se ka gɛrɛ gabuguda la ka dɛmɛliw kɛ mɛ gatigi yɛrɛ t'u ye u b'a responsable t'u bolo o la ko n'u taara bila la ka bɛn wagati gɛlɛma ma k'a bɛ kɛ sababu ye ka furu yɛrɛ nɛgɛ bɔ furudenw na k'an ka furu wagati kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini rasulu sallallahu alaihi wasallam a n'a ka so dun u ye furu kɛ wagati minnu na k'an ka karamɔgɔw ɲininka alihamudulila an bɛ min fɔ kɔɲɔmuso kurakuraw ye ani kɔɲɔkɛ kurakuraw ye an dɔgɔnin n'an denw ye a b'a zahara n ye min fɛ o kelen don simindenw de don olu ye denmisɛnninw de ye u wulitɔ bɛɛ de filɛ sa ni furu ye du kura sigibagaw de filɛ nin u bɛ ka gwa kurakurani sigi ka du kura sigi ala du kura min n'an bɛ fa tɔgɔmaw maa kɔnɔ ka ba tɔgɔmaw maa kɔnɔ ka hɛrɛ baden maa kɔnɔ a kɔnɔ o ni ladonni ka kan an k'an ka dɔ f'u ɲɛna an bɛ min f'u ɲɛna fɔlɔ an bɛ kuma furu tigi fɛ n'o ye cɛ ye a k'a dɔn k'a fɔ muso min filɛ nin ye ni a dira ma nin ye finifinman bila a kun na fan tɔ ye jɛman ye o b'a yira k'a fɔ dafalen tɛ muso la dɛ tuma bɛɛ ni anw marala bangebaaw bolo cɛ bɛna an mara wa an denkɛw bɛna an mara komi an balimakɛw b'an mara a ka muso kunbɛn ni hinɛ ani makari ye k'a fɔ muso fɛnɛ ɲɛna a k'a dɔn k'a fɔ ko daga sunɔgɔba ani saliyaba k'o tɛmɛna dɛ
me mama kɛrɛfɛ me tanti kɛrɛfɛ n'a kɛra cogo min na o don balimamuso i donna furu de kɔnɔ dɛ i bila furumusoya hukumu kɔnɔ o bɛ kɛ ni cɛsiri ye ka fari bɔ ɲɔgɔn na i yɛrɛ ka courage ta i bɛ se min na i k'o kɛ ka ɲɛ i se min na i ka ɲininkali kɛ i ka ɲininkali kɛ Aba Zaharaw mais ka kɛ muso salibagatɔba ye so tɛ fura so tɛ jɔsi mɔni tɛ mɔnjɛw na kangaliba ti sɔrɔ i b'i yɛrɛ nɛgɛ bɔ mɔgɔw la i tɛ se min na fɛnɛ ka n'i kunbira a kunna dɛ kabini Ala ka diɲɛ da adamadenni kɔni bɛ kalan de la an bɛ kalan de la fo ka taa don kaburu kɔnɔ don min na a fɔ n buramuso nin bɛ kɛ cogo jumɛn na i kan sinamuso min bɛ so kɔnɔ o y'i kɔrɔ a fɔ nin bɛ kɛ cogo jumɛn na ne bɛ fɛ ka to seri don n b'a kɛ cogo jumɛn na ne ko basi nin ji hakɛ in ka ɲi wa a lajɛ de kan ka basi ji jate minɛ n bolo n'i ye ɲininkali kɛ mahaba mani sashara maa si tɛ tunu ka fili mɔgɔ min ye ɲininkali kɛ o la kɔɲɔmuso kuraw k'u k'a dɔn u kɛra gatigi de ye u kɛra gatigi de ye dɛ n balimamuso i kɛra gatigi de ye Ala y'i kunnadiya ni furu ye Ala y'i kunnadiya ni furu ye minnu m'a sɔrɔ Aba Zaharaw an bɛ dugawu k'u ye Ala k'a d'u ma caman de b'a ɲini na ka taa mɔni tobi la komi i y'a sɔrɔ ta cogo min na courage ta i ka kɛ muso ye courage bɛ muso min na i ka girin ka wuli ka teliya i ka baaraw kɛ ka ɲɛ i ka ɲininkali kɛ ni denmuso i tɛ fɛn fɛn min dɔn tanti Mariam yɛrɛ tɛ min dɔn a bɛ ɲininkali kɛ hali dumuni bɛ dumuni na ne Aba Zaharaw ninnu ko k'u bɛ taa ka taa suntigɛ k'an bara tanti Mariam yɛrɛ bɛ mɔgɔw ɲininka dɛ u jila nin bɛ kɛ cogo jumɛn na n bɛ fɛ ka vermicelle dilan n bɛ nin kɛ cogo jumɛn na an bɛ ɲininkali de kɛ denmisɛnninw ka ɲininkali kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ mɔgɔkɔrɔba min bɛ du kɔnɔ buramuso kɔrɔba kunnandiya filɛ a bolo ka i denkɛ sɔrɔ masha Allah i fa tɔgɔma k'o sɔrɔ o kana kana muso furu i ɲɛna ko dumanba don dɛ Aba Zaharaw o n'o hɛrɛba kɛra e ɲɛna pour que k'i denkɛ ka du diya k'a ka furu diya ka nisɔndiya sabati a ka chambre kɔnɔ o bɛ musokɔrɔba fɛnɛ bolo ne ba ɲuman e b'a fɛ i ka sirani ka lafiya ka cɛla sigiyɔrɔ la i bɛ fɛ i ka lagare ka lafiya ka sigiyɔrɔ la walidenni min nalen filɛ dɛ i ka sirani de don wa i ka lagare de don i kɔnɔ jɛya ye i k'a bilasira kana fɔ anw y'an ta kɛ ka ban dɛ mago t'a la bidenw baw t'u dege baara la u baw mago t'u la e k'a dɔn ba y'a tilala dɛ a tun bɛ ba min bara kunun o tun t'a don a nana e min bara bi dɛ a mamuso tɛ e ye koyi a fu tɛ e ye dɛ a woloba yɛrɛ de ye e bi ale de bɛ si ale de bɛ kunu a bɛna denni minnu bange dɛ olu ye e halala mɔdenw de ka tɛmɛ a yɛrɛ ba kan o tuma a dɔn k'a fɔ k'i ka lakarini b'i bolo ka n'i bolo bɔ a kɔrɔ k'a ba m'a dege n'a ba m'a dege e de ye ba ye sa e de bɛ degeli kɛ i bɛ se ka min kɛ o da juru la ne bɛ buramuso kɔrɔba dɔw dɔn olu bɛ mugu tɛntɛn n bɛ buramuso kɔrɔba dɔw la u bɛ mɔnikuru bɔ k'a gosi ka ɲɛ u buramuso fitininw y'u dege mɔnikuru gosi la olu fɛ n bɛ buramuso kɔrɔba dɔ dɔn a buramuso sera fakoye tobi la ale ka sababuya la ka basi tobi k'a ɲɛ ka to tobi k'a diya a buramusonin sera a la ale de ka timinandiya la a furulen la a kun tɛ se mais a y'a bilasira o la musokɔrɔbaw k'u hakili to o yɔrɔ la u kana se ka ga bɛ to denmisɛnninw bolo degedenninw de don Aba Zaharaw degeden kɔni ye degeden de u bɛ formation de la o tuma na an b'u dɛmɛ hali n'a sɔrɔ u tun bɛ dɔɔnin kɛ u bilalen a cɛmancɛ la u bɛ paninke dɛ o la an kana girin ka ga bɛ t'u bolo an k'an bolo d'u kɔrɔ k'u dɛmɛ ni subiri kala tuma sera walima a dilan tuma mana se an k'u lakunu denmisɛnninw de don kɔɲɔmuso kuranin don walima denmisɛnninw ale n'a cɛ tora bolilankara la u tora baroni dɔ la su tɛmɛna n'u ye u dara tumana min na setanɛ fanga ka bon sunɔgɔ y'u ta kana f'u dalen bɛ t'u lakunu u lakunu n'a wulila fɛnɛ i bɛ se ka mini min kɛ a fɛ o ni k'a fɛ i bɛ courage don a la i b'a ye a yɛrɛ bɛ timinandiya sɔrɔ a bɛ farifoni sɔrɔ o la an b'o fɔ buramuso kɔrɔbaw ye an b'a fɔ u ka ga don dɛ ne ba ɲuman an b'a fɛ ka ga don y'i ta kɛ o mais an ko k'i ka dɛmɛ de kɛ dɛmɛ maa min ye maaw dɛmɛ Ala yɛrɛ b'i dɛmɛ o tuma an b'o ɲini an baw fɛ minnu bɛ so kɔnɔ n'o ye buramuso kɔrɔbaw ye u k'o kɔnɔnajɛ ta ka buramuso fitininw sɛgɛrɛ inshallah o bɛ ko nɔgɔya. Seyda Mara i da sera yɔrɔ dɔ ma i ko ko muso denmisɛnninw caman bɛ bi u t'i lakala u bolo t'i don u bɛ taa bari furu la mun de bɛ e bolo k'a ɲɛsin denmusow fana ba ma ni denmuso in kɔrɔbayara tuma dɔ la a kan ka magɛrɛ ba la ka walanda dɔ di a ma mun de bɛ ka fɔ denmusow baw fana ye Aba Zaharaw n bɛ min fɔ n yɛrɛ ye sa kɛ ne yɛrɛ tɛ denmusow ba ye wa ne yɛrɛ umul banati de n bɛ min fɔ n yɛrɛ ye ka min fɔ n kɔrɔmusow ɲɛna ka min fɔ hali n banicinin dɔw ɲɛna denba ɲumanw ɲɛna o de ye k'a fɔ k'an kana ɲinɛ kojugu an k'an denninw gɛrɛ an n'an ka communiquer n'u ye Aba Zaharaw hali yanni ka se gabuguda ma an n'an denw ka communiquer den ni masa ka communiquer baliya de a kɛra tiɲɛniba de ye ni den bɛ kuma i b'i ka miiriyaw f'a ye i b'i ka ŋaniyaw f'a ye i b'i ka taabolow f'a ye o kuma ninnu kɔnɔna la e bɛn'a faamu ale bɛ fɛ ka taa droite fɛ ou bien a bɛ ka taa gauche la an k'u gɛrɛ an na n'o tɛmɛna ka bɔ minnu kɔɲɔ ma kɛ fɔlɔ sunkalo don sunkalo tɛ ni kalan tɛ kɛ wagati min na an k'u gɛrɛ an yɛrɛ la
samedi dimanche a fa ale ka taa nasa kana n'a ye na minnu bɛ se ka mara so kɔnɔ u jate ka d'a ma ka t'u sa don la fo yala an ka tigadɛgɛ tobi bu an ka naji tobi i b'a bɛna fɔ tigadɛgɛ min tobi an t'o tɔ tobi walima a jaba bɛ yen an t'a kɛ naji ye den b'a ye k'a fɔ i bɛ ka kungo d'ale yɛrɛ ma i bɛ k'ale yɛrɛ bolo don i bɛ k'ale yɛrɛ ka ŋaniyaw ɲini k'ale ɲininka n'ale ko min k'o bɛ kɛ a b'a dɔn k'a fɔ jaja ko dɔ tigi don dɔ kotigi ale yɛrɛ ye o kɔnɔna fɛnɛ sunkaloba min setɔla filɛ nin ye an ka denmisɛnninw gɛrɛ an yɛrɛ la denmisɛnnin dɔw tɛ se mɔntobi la nka yanni ka sunkaloba u bɛ se mɔntobi la wa a daminɛ de i b'a sɔrɔ a ka d'u ye n'i taar'u sɔrɔ filen gosi la a ye gosili dan don n'u ko baw i b'a fɔ n ka filen kana ci dɛ mɔnikuru bɔ ma se filen ci la n ka filen kana ci dɛ bon donc u bolo bɛ don u bɛ se an b'u bila ka baaraw kɛ an sen fɛ an k'u gɛrɛ an yɛrɛ la n'an y'u gɛrɛ an yɛrɛ la duw kɔni naamu tɛ kelen ye hali duw tigadɛgɛna tobi cogo tɛ kelen ye dɔw ka naji tobi cogo tɛ kelen ye nka n'u bolo donna u ye dɔɔni faamuya la u bɛ taa yɔrɔ min na u bɛ taa ba ɲuman dɔ sɔrɔ yen o b'u bolo don du taabolo fɛnɛ na o tuma denbaw k'u hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ ne yɛrɛ mariyamu de ko ye nin ye a b'a zaraw fɛ ha awa ne ka zaraw ko n'i ma donna zaraw ka di ko n'i ma donna an ka to ka dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka mɔni tobi filaw yɛrɛ ka basiko ma nɔgɔ inshallah n bɛna zaraw gɛrɛ la sere i b'a dɔn an ni mɔgɔ caman bɛ baro kɛ an bɛ ko sɔgɔbɛ caman kɛ hali mɔgɔ tɛ bɔ a kalama musow ka furu gɛlɛya caman tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ ani cɛ tɛ ani buramuso kɔrɔba tɛ tuma dɔ la nka tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ cɛ balimamuso dɔw bɛ du kɔnɔ a dɔw ala lajarabiw ka ca dɔw a furu sara wala a cɛ banna wala dɔw yɛrɛ furu gɛlɛyara dɔw ma fɔlɔ yɛrɛ o dɔ bɛ du kɔnɔ i ka sɔrɔ o ni a balimakɛ muso ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la gɛlɛya bɛ yen kan sinamusomaw yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la gɛlɛya bɛ yen fana kosɛbɛ mun de b'i bolo k'a fɔ ninnu bɛɛ ye u kan ka ɲɔgɔn minɛ cogo jazakallahu khayra telesɛri fula tɔgɔ la abazaro an b'i fɔ ala k'i sara hɛrɛ la e kɔni i bɛ ka don an ka du dogodogow de la a ma lawuli foyi kama ni ŋaniyajɛya t'i bolo wa émission yɛrɛ sigi kun to foyi ye an ka baro an ka masala diinɛ baro diinɛ kumakan kalo kalo kan tɛ fɔ fɛn min na ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn dusukun ko abazaro n b'a daminɛ nimɔgɔmusow la ani cɛ kɔrɔkɛmusow cɛ kɔrɔmusow ani cɛ dɔgɔmusow olu ye nimɔgɔw ye cɛ kɔrɔmusow olu ye buramusow ye an muso y'an fa n'o tɛ cɛmaninw ta man gɛlɛn cɛw kɔni ye cɛw de ye mɛnɛ cɛw ka ko man ca hali i kɔrɔkɛ muso bɛ ko dɔ k'i la nimɔgɔkɛni b'a kun parce que cɛ de y'ale ye a b'a faamu ko nin ye muso de ye man kan bila a fɛ mɛ ni nimɔgɔmuso don kojugu wulila dɛ ni cɛ kɔrɔmuso don baara wulila dɛ i cɛ ka denmisɛnninya a y'i cɛ bila bɛn wariba kɔrɔ k'a ko a bɛ t'o bɛn wari kɔrɔ ɲini ka n'o yiri la k'i kana ɲɛdonna k'ale la bon an b'a f'u ɲɛna u bonya b'an yɔrɔ kojugu furu in tigi ye olu ye waliden min y'a y'i balimakɛ nɔfɛ a kanu ala kama duw sigi bɛ yen nɔ lajarabiriw bɛ yen dɔw ka furu sara an t'a f'u jogo don latigɛw don dɔw yɛrɛ ma furu sɔrɔ e jigi bɛ furu kan i b'a f'i ta ka diya min donna o ta diya bolo o la an b'a ye k'a fɔ furumusow gɛlɛya b'u kan cɛ kɔrɔmuso ka sira la ni cɛ dɔgɔmuso ka sira la min y'a la kabako ye dɛ a b'a zara dɔw yɛrɛ b'u ka furuso de la u bɛ b'u cɛlasigiyɔrɔ la ka n'u nin da u balimakɛ muso nin u b'u ka so gérer cogo min na balimakɛ muso b'a ka furu la u bɛna ka n'o fana gérer du kɔnɔ n'u ye ko bila yɔrɔ min na n'o ma sɔn buramuso kɔrɔba kɛlɛ wulila i b'i to la f'i bɛ minɛn cɛ koyi wa i mana minɛn cɛ muso bilatɔ fili ka so kɔnɔ nin o la an ka sabali o kama muso de ye musow tɔɔrɔ an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ e b'i ka furuso kɔnɔ ka ban a lajɛ k'i jija i ta la i kana na ka na daga sigi mɔgɔ wɛrɛ da la k'a cɛ tɛ sen na a cɛ bɛ siran ɲɛ e dun b'a di i balimakɛ dɔ n'i y'a kɔnɔ suruku n'i ye min fɔ a ye n'i ye kasibagatɔ kan ladege ka min fɔ a ye a b'o minɛ dɛ n'i ye walita tiɲɛ i ta bɛ ɲɛfɛ dɛ an ka hakili to yɔrɔ la o minnu fana bɛ so kɔnɔ a ye gɛrɛ u la ne yɛrɛ kɔni k'a sɔrɔ i bɛ so kɔnɔ n balimamuso gɛrɛ i balimakɛ muso la i k'a dɛmɛ i k'a ka jaba wɔrɔ ji kɛ daga la k'a d'a ma a tɛ foyi tiɲɛ ye i t'a dɔn i cɛlasigiyɔrɔ la a bɛ kasi wa ala bɛ dayɛlɛli kɛ e yɛrɛ o sababuya la i kungo tɛ gɛlɛya o i ka furuko min gɛlɛyalen don ni min bɛ so kɔnɔ n'i y'a nɔgɔya bolo dɛ ala bɛ sababu ɲuman baki a ɲɛjitɔ b'i bilasira mɛ gɛlɛya bɛ duw kɔnɔ fo balimakɛ dɔw bɛ siran ka don so kɔnɔ fo n'u dara tuma min na a bɛ boli ka don a muso kan parce que munna gɛlɛya min bɛ ani n kɔrɔmuso tɛ kuma n dɔgɔmuso n'a dɛsɛra ka bɛn nin ye fitinɛ de ye muso an kana sɔn nin ma ka sɔrɔ an bɛ ka kanga da furumuso fana ye a ka hakili to a cɛ kɔrɔ la a ka hakili to a cɛ dɔgɔninw na mɔgɔ kelen tɛ furu kɛ dɛ i ni cɛ bɛ furu kɛ furu diyara tuma o b'a sɔrɔ i n'a ba ka furu diyara i n'a fa ka furu diyara i ni baden ni sinjiw bɛɛ jɛra ka furu kɛ o la furumuso k'i jɛ i ka kɛ mɔgɔ kɛ kuma ye nka balimaw yɛrɛ ka sabali jɔyɔrɔ dɔ bɛ u kana o ta jɔyɔrɔ dɔ bɛ u kana ta mɔgɔ bɛ se i b'i tɔtɔ a b'a zahara jɔni bɛ se i b'i tɔtɔ dɛ ni n ko balimakɛ ma min o don dɔw yɛrɛ y'u balimakɛw diyagoya de f'a ka muso furu fo fɔ musonin min b'a bolo
muso nin tɛ foyi ye muso nin tɛ an ma ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ dɔ de la n tɛ ɲɛ yɔrɔ dɔ b'a la o tuma an ka hakili to yɔrɔ la furu fiɲɛba a bɛ nin yɔrɔ in na an muso an bɛ ka ɲɔgɔn ka furu sanna ka ɲɔgɔn mago sanna kosɛbɛ o ye kojugu de ye saraw bɛ di sini an ka sira mɔgɔninfin hakɛ ɲɛ o la an b'o yɔrɔ gɛlɛya inshallah Seyda yanni an ka bɔ baro kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen i da sera nin gɛlɛya caman ma gɛlɛya ninnu caman ye musow ka yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ye cɛ min bɛ nin camancɛ la o cɛ yɛrɛ ni nin gɛlɛyaw bɛɛ kɛra tan tuma la muso i ye muso furu ka na ani balimamusow tɛ bɛn ani balimakɛ muso minnu bɛ yen a n'olu tɛ bɛn ani musokɔrɔba yɛrɛ fana tɛ ka ɲɔgɔn faamu bon nin bɛɛ la an tɛ se k'a fɔ ko du bɛɛ jalaki don mais an tɛ se ka tuma dɔ la ko muso yɛrɛ jo t'a la mais nin bɛɛ la cɛ de bɛ ka nin ko in bɛɛ bɛ ka munumunu cɛ min da la tuma dɔ la n'an ma kɔlɔsi a bɛ k'i n'a fɔ fa ka don ci la i y'a fɔ dɔw bɛ siran ka don u ka du yɛrɛ kɔnɔ e bɛ mun ladilikan ni cɛ ma ni cɛ bɛ nin gɛlɛya façon na a bɛ nin gɛlɛya in kunjugu a bɛ jɔyɔrɔ jumɛn ta an mɔgɔ kɛ ka baro kun alhamdulillah ba zaraw kansinamusow ta an kun tɛmɛn'o kan kansinamusomaw k'a dɔn a bɛ ka den minnu wolo olu ye du kelen denw de ye n'a y'a gɛrɛntɛ a bɛ wali du fara a bɛ denkɛw minnu bɛ fa kelen na a b'u ka joli tiɲɛ minnu bɛ ba la a b'u ka nɔnɔ tiɲɛ aw minnu ye kansinamaya aw janto joli kelenya la i cɛ ni min cɛ bɛ fa la joli dɔ bɛ yen kana joli nɔgɔ i cɛ ni min cɛ bɛ ba la kana nɔnɔ in nɔgɔ i yɛrɛ bɛ ka den minnu wolo i b'u fɛ olu ka bɛn a y'aw bolo kɛ kelen pour que du ka ɲɛ cɛw ka lafiya musow k'u hakili to yɔrɔ la ça fait muso yɛrɛ de kan ka dɔn k'ale yɛrɛ de ye jɔlikɛla ye o kama ni muso ye du ci jɔcogo t'a la n'o bɔra a b'a zaharaw an bɛ se cɛ ma cɛ min kɛra misikina ye cɛ min y'a yɛrɛ sɔrɔ nin état in kɔnɔ dɛ n ko ye misikina de ye hali ni diɲɛ jɔyɔrɔ bɛɛ b'a bolo hali ni nafolo bɛɛ b'a bolo a hakili sigilen tɛ o n'a sera bulonda la dɔrɔn ale jaabi tigɛ mama bɛna mun fɔ n ye k'a y'o kɛ bi n bɛna sɔrɔ ni karisa ye siɲɛ ta wa n bɛna sɔrɔ ni karisa ye ɲɔgɔn nɛni wa n bɛna sɔrɔ n dɔgɔnin bannen bɛ dumuni na k'a ta ka dumuni kɛ wa ale kɔni bɛ problème de cɛla kuma bɛɛ famille problème i b'a ye hali accident ba minnu bɛ sirakun na surtout sɔgɔmada joona fɛ n'i ye cɛ ɲininka a b'a f'i ye k'ale sira ma ɲi ma ko la kuma caman de la dɛ o la an bɛ min fɔ cɛ ɲɛna an bɛ dugawu k'a ye fɔlɔ ko ala ka dususuma di a ma ale bɛ muruda 2 de b'ale bolo a k'i cogorɔn ta a b'a tigɛ o la ale k'i jija ka kuma n'a muso ye a ka kuma n'a muso ye k'a yira muso la k'a fɔ ne b'i fɛ walasa e ni ne yɛrɛ ka to lafiya la o munna min ka di ne ba ye t'o kɛ de seri ne bɛ e fɛ kojugu pour que ne ka furu ka diya n ba ka lakare min filɛ n dɔgɔmuso min filɛ nin a bonya dɔrɔn n'a ko nɔnɔ d'a ma n'a ko sogo n'i bɛ ne ka nabɔ kana sogo wɛrɛ kɛ n ka nala d'a ma ye pour que ne ka lafiya ne kɔrɔmuso de ni ale de ye si minɛ ne y'a ta ni e y'i ma gɛrɛ na ka nin nɛgɛ nɛgɛ e b'i lafiya ne bɛ lafiya an b'an ka furu kɛ diya la a k'a essayer k'o logique don muso kunkolo kɔnɔ k'a fɔ muso pour que e ni ne yɛrɛ ka lafiya dɔrɔn i kɔlen ninnu an k'an ka ko duman ka kɛ n'o tɛ an b'an ka ko duman tiɲɛ ne ni ninnu tiɲɛna cogo dɔ la balimaya ni sinjiya ka gɛlɛn dɛ ne dun b'i fɛ cɛ k'i hakili to o kumakan ɲuman na ka muso bilasira o ye muso maratɔla de ye marali bɛ tigɛ ni nɛni ni gosi ye o yɛrɛ tɛ mara ye o hakilina a ka ca la n'i y'o fɔ hakilima ye dɔrɔn a bɛ faamuyali kɛ a b'a gulo ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ ne ba filɛ a ka ko gɛlɛyara cogo cogo ne m'i cogo dɔn ne bɛ kɛ dangaden o la muso bɛ faamuyali kɛ o kɔnɔna fɛnɛ na hali n'a kɔrɔmuso a bɛ se ka kuma kɔrɔmuso mana fɛn dɔ fɔ a b'a fɔ ne kɔni ma dɔwɛrɛ dɔn n'a n'aw ma bɛn kɔni ne bɛ fɛ ka ja kɔ hali ni b'a fɛ n dun b'a fɛ dɛ mais kana lajɛ ko n b'a fɛ dɛ n'a m'a to e ta la dɛ ne bɛ ja kɔ o la ne yɛrɛ bɛ se k'a régler cogo min na kuma fɛ i k'a régler ten n'o tɛ n'i tɛ min kalama n bɛ n ka furu sa i kama dɛ n b'a furu sa pewu e kama a k'o fɔ dɔgɔnin fɛnɛ ɲɛna kɔrɔmuso hakilima mana t'i sigi k'i miiri dɔgɔnin hakilima mana taa sigi ka miiri i muso ka ko lankolon dɛ tuma dɔ la a dɔ bɛ kun a fɛ muso yɛrɛ bɛna laban k'a bila o la cɛ in k'i jija timinandiya de la ani bilasiraliko ɲuman Seyda baro in ka di a nafa ka bon nka an ka baara ni nafa i b'a kɛ waati la baaraw don i bɛ dugawu k'an ye an ka waati korona kosɛbɛ i bɛ dugawu k'an ye an ka baro in kuncɛ alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ an ka ba Maliba ye ala ka joli bɔn ba denmisɛnnin minnu binna ala ka b'u sara ni alijinɛ ye ala ka jamana kolo suma covid-19 a y'an bali hiji la salo an bɛ ala deli ala ka sira dayɛlɛ an ye an ka taa hiji kɛ ɲina k'a ban pewu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ guwa kurakura ni minnu sigira furu kurakura minnu kɛra a b'a zahara k'o teleseri fula tɔgɔ la ko guwa ninnu hami b'u la ka fara guwa kɔrɔw kan an kɔni haminen bɛ ni famille ye du de ka ɲɛ balimaya de ka diya sinjiya de ka diya anw hami filɛ nin o de y'a to an bɛ kuma la su ni tile an tɛ sɛgɛn ko an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don furu kura ni furu kɔrɔ bɛɛ la k'an bɛɛ ni cɛ bɛ ala k'o sabati an kelen o kelen min da bɛ furu la an bɛ ka kɛ ɲuman fɔla ye an kana fɔ gulokini cɛ ka ɲi ka sɔrɔ an bɛ fɛ a ka fara an k'an ji an ka kuma ɲuman kɛ furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu da bɛ don ko la n'olu da kɛra da ɲuman ye ka sɔrɔ dusukun jɛlen don siga t'a la furu tɛ tiɲɛ o ala ka duw diya minnu ma cɛ sɔrɔ ala ka cɛ d'u ma minnu bɛ denko hamina ala k'u sɔn den na hali bi an bɛ foli bila teleseri fila kanubaga bɛɛ ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ko ala ka tele kɛ bada ye ka kɛ silamɛw nafa fɛn ye a b'a zahara i yɛrɛ ka foli caman baden bɛ yen o tuma an bɛ foli da an ka cɛkɔrɔba
ma bahamenya an bɛ alhaji bahamenya de ka du kɔnɔ a ka kuruba kɔnɔ kaye an bɛ kaye ka so de an bɛ a fo ka legal segu ka vie fo ka fiye basi fo k'an ka jɔ dɔ fo jɔ dɔ sira tijaniya musoba minnu bɛ yan madinɛ tali ka taa se kɛlɛ tuma n'u tɔw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ ka foli bi yan ka sɔrɔ an ma ɲinɛ an woloba kɔ Habibatu Yatabari ala ka barika don kaye la ka barika don Mali bɛɛ la ka jamana di yan sunkalo sera dɛ ko sɛrifikɛ ma ko sukɔrɔ nɔnɔ tamaro ɲɔ malo makɔrɔni tulu k'a bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw kɛrɛfɛ Usman Sherif Marani Haidara gidi y'a mɛn dɛ awa salamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Furu ye ala ka fɛn sirilen de ni maa ma kɛra sababu ye ka i da ɲuman no furu dɔ la ka kɛ sababu ye ka furu sinsin k'a sabati wallahi ala yɛrɛ de b'o barika don i la a b'o barika don i ka du la nka ala m'an kisi la ni maa ma fana ka dakuruɲa kelen kumakan wala i ka kɛwale dɔ kɛra sababu ye ka furu dɔ tiɲɛ ayiwa kɔlɔlɔ min b'a la ne kɔni t'a dɔn nka n b'a dɔn i ye ala ka fɛn sirilen dɔ tiɲɛ ni kɔlɔlɔ min bɛ o la diɲɛ ani lahara tuma la a kɛbaga yɛrɛ k'i miiri dɔw bɛ ko kɛ tuma la u t'a kalama wala u t'a conséquence dɔn nka arabu b'a fɔ ko kama tudinu tudanu i bɛ juru don cogo min na dɛ a bɛ sara i ye tiɲɛ la shaka n'i ka ŋaniya kɛra de ka walidenmuso dɔ ka furu tiɲɛ ne ba i yɛrɛ denmusotigi de wala balimamuso i kɛra sababu k'i balimakɛ muso ka furu la sa ayiwa n'a ma sara e yɛrɛ la i yɛrɛ bɛna kɛ dentigiw de hali ni lahara ko tɛ ni mɔgɔ siranna ninnu ɲɛ tuma dɔ la an ka kɛ ɲalikɛlaw ye an ka tiɲɛli bɔ an senkɔrɔ la furu ninnu n'an farala ɲɔgɔn i furu ɲɔgɔn de y'i sigiɲɔgɔn ye balimamuso o fana bɛ ka taa cɛla la o bɛ taa du wɛrɛ de jɔ i ni min nana dɛ i ye min ta du wɛrɛ kɔnɔ ka na dɛ i ni min tɛ jamu kelen dɛ o de y'i ka du jɔbaga ye o de bɛna kɛ i denw ba ye an bɛ Alahu taala deli ɲɔgɔn faamuyabaliya minnu bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a bɔ yen gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ furuko kɔnɔna la gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli Seyida Mariama a ye ladilikan minnu di an bɛ Alahu taala ladilikan ninnu bɛɛ lajɛlen ala k'a don tulo kunnadiw kɔnɔna la ka se k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye ka se ka Seyida Mariama Danbele k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn o kuma n'a cogoya ye sinon ale tɛ foni kɛnɛ kan a yɛrɛ ka kɛnɛ de don anw b'ale ka baara de la a yɛrɛ foliw bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ Kayi an ka cɛkɔrɔba ɲuman El Hadji Ami Ɲang ka denbaya la Kayi Legal Segu ka Kayi bɛɛ fo ka Mali bɛɛ fo ka diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen fo an ka cɛkɔrɔba ɲuman tɔgɔ la ka segin k'aw yɛrɛ fana fo k'aw wale ɲuman dɔn anw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabara min ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ fɔ ko waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.